Kabala TV aw sɔgɔmɛ ale de la ni wagati na aw ka jamu kan mandi kɔnɔna la ni a bɛ fɔ a ma ko ultimatum n'ale kɛnɛ sigira an bɛ wele bila jamana ma faamuyalenw ma politiki mɔgɔ b'o la kunnafonidila b'o la wa se ka na wakilinata fɔ jamana kobaw kan o hokumu kɔnɔna la bi maa min b'an bolokɔrɔ ale fana tɛ maa dogolen ye ale ye Abdul Nyange n'ale ye kunnafonidila ye jamana in kɔnɔna la ani ale de bɛna masala bi Abdul Nyange Kebe ni wati nse an bɛ fo ka Kabala personnel bɛɛ fo ka an filɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ fo ni wagati in na ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka a basigi fitinɛ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma bɔ a kan Ala ka hɛrɛ fɔ a kɔ ya rabbi an ni bɛna masala bi fɛn min ye babuba saba kan babuba saba minnu bɛ tali kɛ fɛn min ye polisiw ka militarisation ko min fɔlen don ni wagati na fo ka taa se 46 mercenaires ma ivoirien ka maa minnu bɛ an bolokɔrɔ yan ani an ka jamana kɔnɔna la yan terrorisme min ɲalen don an fɛ yan nɔ ni san damadamani ninnu kɔnɔna la an bɛna masala olu de kan bi an ka barodukun fɔlɔ o bɛ tali kɛ fɛn min ye polisiw ka militarisation ko min bɛ sen na Abdul Nyange an y'a ye k'a fɔ conseil des ministres tɛmɛnen a projet kɔni nana o conseil des ministres sen fɛ n'a fɔra ko e yɛrɛ ka dɔ fɔ o ko la e b'a ye cogo di? Effectivement, conseil des ministres ye projet de loi adopté jati ni Ala ma basi kɛ ɲani nin kalo in bɛ sa a kan ka taa CNT la olu bɛ a voté n'olu y'a voté o y'a kɛlen ye loi ye en même temps a ka kan ka waleya cogo min décret bɛ na min b'o fɛsɛfɛsɛ u bɛ min wele ko décret d'application sariya in na sababu b'a la n'i y'a ta k'a lajɛ d'abord polisi tun bɛ nin lahala de la polisi ye changement caman kɛ polisi tun ye civil de mais kɔfɛ changement nana don a la Moussa Clé notamment k'a militariser. Donc nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye? Non, nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye. Moussa Clé binnen kɔfɛ ni coup d'état kɛra jamanadenw ye sigi kɛ k'a ɲini ko ka polisi démilitariser. A démilitarisera o de la o tuma coup d'état kɛlen IBK la transition kɔnɔ jamanadenw ye sigi wɛrɛ kɛ k'a ɲini ko ka militariser a nɔ na. Bon à chaque fois n'i y'a mɛn ko jamanadenw ye sigi kɛ ka nin fɛn ɲini o kɔrɔ mara bɛ minnu bolo en réalité olu yɛrɛ de ŋaniya don mais pour que légitimité ka don sariya la a bɛ fɔ ko jamanadenw ye sigi min kɛ ko jamanadenw de y'a fɔ k'olu bɛ bɛn n'a kan n'i ye a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ se ka justifier ni waleya damadɔ ye waleya fɔlɔ bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ bɛ situation min na menace façon min bɛ yen a barika ka bon ni o ye terrorisme ye u bɛ ka fagali kɛ jamana fan bɛɛ menace tɔw bɛ ka yanga donc o sugu bɛ état bila ka a ka lakana minɛnw ka dɔ fara u jɔyɔrɔ kan ka dɔ fara u ka kɛta kan on se rappelle même aux États-Unis a ɲɔgɔn kɛra en 1960 polisi militarisera ka kɛɲɛ ni jamana ka situation ye en 1980 u ye dɔ fara a ka renforceli kan ka sababu kɛ drogue ko juguyara ka se kisa min na c'était nécessaire u ka dɔ fara polisi ka capacité kan et à partir de 2001 menace sugu wɛrɛ y'i kun bɔ États-Unis kɔnɔ ni o ye terrorisme ye o ye États-Unis autorité diyagoya ka polisi ka militarisation tɔ accentuer ka force to a la ka tɛmɛ donc an ta fana bɛ bila o cadre de kɔnɔna la an ta in bɛ bila o minɛn de kɔnɔ et surtout anw ka jamana territoire ka bon n'i ye jateminɛni kɛ an ka armée tɛ se ka Mali yɔrɔ bɛɛ lakana mɔgɔ sɔrɔsi t'a bɔ hakɛ t'a bɔ bon c'est pourquoi villagew ni fɛnw bɛ taa ci mɔgɔw bɛ wuli ka dimi fanga kɔrɔ mais jamana armée tɛ se ka kɛ jamana ye territoire yɔrɔ bɛɛ. mais minnu nana an dɛmɛ dun? minnu nana an dɛmɛ olu de ye problème ye n'olu tun nana an dɛmɛ min bɛ ka kɛ a tɛ se ka kɛ olu de ye kungo min b'an da la olu de y'a dilan k'a bila an da la donc an tɛ hali olu jate an ka fɛn kɔnɔna la
mais mi a to accéléré les wati labanna, par exemple Moura libéré la wati mi. On parle de la montée en puissance de l'armée, mais on est de libéré ka baranyena make ka terroriste chama fara mais do munu tuguro la o make nyumai parce que terroriste segira kana o dugu kelen kono kana cheni ke ka mo gen ka bodugula ka damu kan parce que armée ka effectif ta permet ka dugu libérer ka kla ka sigilen toye ka be mo la kana territoire ka bon et donc anana jateme ni police ni protection civile effective be déjà lui sera sa formation de qui base là ou ni sera sous de kalo woro folo ke ñoron fait donc formation boula déjà ou c'est marfati tola faire que lu renforcer pour que olu be se ka ni sera sous yoro mi libérer o yoro ka confier la lu ko garder ka dugudenw la kana ka dugu la kana avait à permettre administration sécurité population sécurité ka se ko bara facilité. Policiers be kele dawla Nara, Tombouctou, Koro, mais cette fois-ci élément d'amado côté policiers corps des codes 600 ka a militariser les croyez ka a bla soracia hukmu konala parce que policiers be civilia de hukmu konala c'est pourquoi ni civilier ko ka avec datu ka so bomba là ni policier ko ka avec datu ni protection civile agent ko ka avec datu parce que yani civil de iko sisan ku be civilia milan kono ko ku be jate paramilitaire de fait paramilitaire donc ni ata le ko kuma militaire be engagement ta ka fo ku be ta forona police fana bo keleneta police be à peu près police be participer guerre là ou ka unité do be participer guerre là ñoo fo do be nara guerre là do be koro guerre là ana ñoo chama mais police yere corps maglan guerre kele kama dugu kɔnɔnaw sécuriser li papier ko ni administration ni fɛn loi appliquer li ka justice fana dɛmɛ ani fɛn o baaraw de do mais u ka unité spéciale bɛ intervention ni fɛnw kama ani maintien d'ordre kama mais armée bɛ min kɛ polisi tɛ se k'o kɛ parce que o minɛn t'u bolo u organiser len tɛ ten et puis o mission t'u bolo et cette fois-ci corps de bɛ na militariser avec ça policier statut devait changer, protection civile statut devait changer, ou be relever désormais armée des cas, statut général des militaires, ou be relever au-delà désormais. Donc il y a le mot benado au Saria Bella parce que le statut général des militaires au type policier de protection civile là codon. Il faut qu'on modifie que policier de protection civile inclut. Le statut des fonctionnaires de police et de la protection civile, au fanateur policier donc comme militaire, mais au bas donc comme paramilitaire. Donc, il faut fallait que policier reconnu 600 en tant que militaire. Dans ces cas, arme lourde de bina ke ou kabolokan, nous et guerre keminawi. Il faut recyclage avec forcément pour que guerre tableau, ani guerre kalani a fait olu be se ka kɛ u kunna cogo min ani polisi yɛrɛ organisation yɛlɛma bɛ don a la k'a bila armée de sahara la et désormais pour que i ka polisikɛ fana wele justice la i b'i référé a ɲɛmɔgɔw de la f'olu ka papier kɛ k'a d'i ma i n'a fɔ sɔrɔsi kɛ donc u tɛ se ka datugu civil bɛ datugu yɔrɔ min na bɛ datugu gendarmerie de la i n'a fɔ sɔrɔsi tɔw bɛɛ bɛ cogo min na donc ni yɛlɛma damadɔ de bɛ na polisi kɔnɔna la mais risque b'a la peut-être an ka baro kɔnɔ da bɛ se ka s'a ma mais o e ko sisan k'u bɛna militariser o tuma na a bɛna promotion bɛɛ de concerner yan kɔrɔlen fara kura kan a bɛɛ de kɔrɔ a bɛɛ de bɛ c'est le corps même ni corps militarisera ça veut dire que aw bɛɛ de don et donc recyclage bɛ se ka kɛ pour que ka se ka u adapter guerre taabolo la parce que u tɛ former policier ma former guerre kama peut-être recyclage bɛ kɛ pour que ka u bila o minɛn kɔnɔna la Nyang n'a fɔra san ko ka polisi militariser an dun y'a ye centre ville kɔnɔna la polisiw de bɛ yen nɔ o tuma n'u taara u jɔyɔrɔ bɛ na absence bɛ na santi ou bien a bɛ na tila tila de. Non u tun bɛ musakile ni cogoya kelen in na maintien ni fɛn ninnu o baara kelen u bɛ filɛ ninnu cogo min na u b'o baara kelen de la mais militaires de don u bɛ se ka participer guerre la ko in risque bɛ yen de. C'est ça le danger parce que ni policiers de cas surun population na ni corbe
parce que les policiers de Makagon ka tɛmɛ finitigi bɛɛ kan mun na parce que policiers de ka surun population na ka tɛmɛ bɛɛ kan bien n'i ye kɔrɔ fɛn fɛn bila policier nɔ na mangoya kelen in de bɛ na mais mun y'a kasara dɔgɔya minɛ policier armelen tɛ u ka arme individuelle dir'u ma terrorisme de hukumu kɔnɔna la un policier une arme o de b'u kunna mais o n'a ta bɛɛ kasara bɛ kuma bɛɛ problème bɛ population ni policier cɛ ɲɔgɔnbugɔw ani ka taa se bavure ma u ye dɔ gɛn kasara taara bɔ a la marifaci kɛra an ye nin fɛn ninnu caman ye risque bɛ yen de Musa Tile policier de ka tɔɔrɔ bonyana population ka fɔ k'a dama tɛmɛ kosɛbɛ répression ni manifestation ninnu mɔgɔw fagali ni mɔgɔw jogini a barika bonyana parce que corps militarisé de don u dun ka surun population na c'est pourquoi jamanaden dusu tiɲɛnen kun don fɛn min kɔrɔ ni fɛn bɛɛ ye o ye policier de ye c'est pourquoi conférence nationale la ko an ka sigi transition an bɛna Mali kura kɛ cogo di o sigi kɔnɔ jamanadenw de nana ɲini ko ka policier démilitariser et donc ni san damadɔ kɔfɛ san 30 démocratie kɔfɛ jamanadenw nana sigi tuguni ko a y'a militariser a nɔ na ça veut dire que a ma démilitariser a démilitariser la hakili ɲinɛ ma ou bien politiciens de donna policier la k'a utiliser pour que ka jamanadenw tɔɲɔ ka fanga mangoya fanga bɛ se ka feere cogo min donc si tel est le cas il faudra que a militariseli min fɛɛrɛ filɛ nin ye sen na fɛɛrɛ bɛɛ ka sigi sen kan pour que politiciens kana se ka polisi instrumentaliser parce que ni fanga jugu sera ka don polisi la police militarisée ani protection civile alors qu'u ka surun population na kasara dan de don u ka jamanaden ni ba fanga ye un coup de don parce que n'u ye dekun da mɔgɔw kan dɔrɔn révolte de polisi bɛ se ka jamanaden bila fanga la un coup u bɛ se ka soulèvement créer un coup surtout à militariser les c'est très dangereux il faudra que fɛn o fɛn ye contacté sugu dɔ ye polisi ni protection polisi ni population cɛ désormais o ka interdit fɛn o fɛn ye vignette contrôlée polisi sen ka b'o la fɛn o fɛn ye mobiliw permis ni fɛn contrôlé ye o ka interdit pewu polisi fɛn o fɛn sɔrɔl'o la sanction ka bila sen kan min b'i siran a wale sugu kɛli ɲɛ et donc n'o kɛra polisi yɔrɔ bɛ janya population na mais n'a fɔra polisi de ka mɔgɔw ka papier contrôler mɔgɔw ka vignette ni fɛn contrôler wariko kuma bɛ na et donc o bɛ wolo mun na don o don saya de bɛ kɛ parce que don o don fitinɛ dɔ bɛ wuli marifa b'u bolo a bɛ se ka wolo marifaci de la c'est très risque ka bon et puis n'o ko kɛra continuer fɛn ye fanga dɔ laban bɛ to a da fɛ et ça c'est sûr et certain. Nyangi ye min fɔ sisan ko dɔw bɛ ka a bɛ komi politique mɔgɔw de donna a sen kɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ jamanaden dɔw fana ka faamu na ko u bɛ ka militarisation ko in fɔ pour que ka se ka a tɔgɔ pression u ka se ka contrôle boli fɛn min ye polisilakaw kan défense fan fɛ. C'est normal parce que policier ne yɛrɛ bolo syndic policier bɛ statut min na ni civil dɔ o de nana ni syndicat ye polisi kɔnɔ. Et donc ni syndicat bɛ polisi kɔnɔ syndicaliste bɛ se k'a fɔ commissaire ye n tɛ nin kɛ syndicaliste bɛ se ka kuma ministre kan hali ni général don syndicaliste bɛ se ka kuma polisi directeur kan hali ni a y'a sɔrɔ wagati dɔw tun kɛra yɛrɛ o b'u marché voilà syndicat 13 de bɛ polisi kɔnɔ a fadenya ninnu wolola a kɛra directeur a kɛra degun ye polisi directeur caman ma a kɛra degun ye polisi yɛrɛ fonctionnement a kɛra degun ye polisi yɛrɛ kɔnɔna bɛn ni kɛlɛya ma. Et donc c'est ça le danger. Pour que les policiers, tu as bien fait de poser la question, les policiers militarisés là, ou les syndicats comment de banni. Parce que civil ou tête c'est des militaires. Or, armée statut t'a permis, syndicat qu'a créé parce que l'armée est discipline de. Morombinya Djala la no est mis fort avec quelque chose de là. Et donc, abenani pour moi, dans le boulot, mais ne boulot au de mai. Ni ne be loin défend sababu la ni ya sababu dɔ ye syndicat ko absolument syndicat ko ka bɔ vraiment Mali finitigi ko yɛrɛ bɛɛ de la pour moi c'est bien basigi ni fɛn kama parce que ni a bɛ se ka faamu ni bɛn bɛ yen mais ni syndicat tɛ yen
il faudra que syndicat tira, policier militarisera, il faut que ou donton 600. Il ne faut pas que au kakeni injusticier. Là également, il y a un autre danger. Ça veut dire que la nyine mimbo boloni syndicat kango yini, ni manfile ni meko nyena bolé. No yuka gri kokmai. Parce que oui, manganchi avantage mimbi sera soué, ou avantage kake policier ko sino ko injustice be. Donc avec la militarisation, policier au fin au beka avantage de kelen 600. Ou beka sorota de ye kelen 600 parce que ou be statut kelen ou beka baraketa ye kelen désormais. Et donc il faut que bara fora chomi au kakel ladria ni kleneaka. Autre problème, oui, gradin nous harmonisation. Parce que diala do be policier kono ate armée kono. Policier be bo ni sergent diala de armée dun kono ibeke sorasi soldat de deuxième classe, soldat de première classe, kana caporalia la kasoro caporal chef, kana sergent diala la c'est ça. Et donc policier dun be bo directement en tant que sergent. Maintenant policier c'est qui to kana armée la o diala bena harmoniser chogodi. Na kera kechugo dola sorasi ke ba foko danga bale ko. Na kera kechugo dola policier ke fana bena foko kuma danga bena ko. Obi songa wolo ko de la parce que ni jalako ni sarako kuma problème willa armée kono abi wolo mutinerie de la mutinerie syndicat mo mi bulo o ka manga ci sababu e mo ne kisade kamuruti o mutinerie do de tarani atete ka fangaye o mutinerie de tarani fanga chama fana jamana chamana ce qui est quand même extrêmement dangereux. Il faut que aux sujets sensibles, nous détails qui sont très sensibles, à kakeni kleneai, à kaké tchieka, pour que toni kanaye à kokonna la franchir fait. Sinon, au bout son kanani wulika jodoe. Police ka yoro janya population vient contrôler rete police ka barai. O te mérite. Mérite d'état do. Mérite de police ou le quoi na andeme. Et donc il faut que mairie ka aka police créé aéré, ça y a beau permet la police municipale ali sinimanso nous sécurité ni fait sugun nous fait nous ordre keli rola o mairie de ka kungoyo ima balontanro nous ni fait nous anga police be blani bella parce que anga mairie là il y a pas de police municipale ni taransi nyon jamana la Abidjan fait ni police municipale soro ni au sigra senga abi bara créé jeune chama mena soro ka don bara là avantage bola au luka vient tout contrôler au luka mobile ou papier ou ni document ko lu contrôler police ka bara kadan dugu la kananima tieni kela o nyini ni mobile mu ni suspect do ka la jo ka vérifier ni tieni geminenta ko no mais fin war ko kuma ni document mobile document ni fin ni ngali o ka interdit formellement afamiera nyank ameta femi ivoire ka mercenaire ma binani ni woro mi be ambulu iba yi kafo to ko ne ato fasa bi ga gwan kata fe wati be ay kibari o soro kafo ko manu nunche la ko nationalité woro kumba konnala e funa yi ko bari o soro oui nya kuma mais a ma confirmé ni officiellement source Chila mais ay rabe kaye kuma be ka jensen mais faut que c'est bila fana aussi m'a démenti Mali autorité au côté là m'a démenti chef d'état munu nana au luka côté là m'a démenti Côte d'Ivoire ka côté fanana m'a démenti mais kabo fanga yorola mais pour le moment ne ba diate ka fo rumeur de Bessena mais tamachien do tukura là mimi mo bla ka siga parce que CDO délégation nana unana ni kuma ine la krankrelia là mais jamana président là Ghana président Gambie président Anika Tassé Togo ministre des Affaires étrangères ou clalen kuma laoni asimi ni nyoronche a qualité mi sonaka kuma fondila fait or la dala ni jamana yemogo nana auka jamana kono nous ni présent la kuma na ou kuma presse fait mais zeinta amako qualité mi sonaka kuma mogo yere nyiniga pour quelle raison fin de una na bo fin de kalama mi ou dala kuma tunu lawa o question be olu bora ya o duguje Libéria président Nana Bamako
Ah, an yɛrɛ ɲininka Libéria président nakun ye jumɛn ye? Est-ce que CEDEAO ka ci de don? CEDEAO ka ci tɛ parce que CEDEAO ka ye jamana 3 bila ka na o dugujɛ Sierra Leone tɛ se ka na CEDEAO ko hukumu fana kɔnɔ. Bon, est-ce que jɛ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bɛ Mali fanga ni Sierra Leone cɛ k'o b'a to tɔw dɛsɛra Mali fanga ma sɔn mɔgɔw tɔw bolo ko min na k'an bɛna sɔn Sierra Leone bolo o ko la ne ɲɛ tɛ o sira fana na. Et donc olu nakun dun ye mun ye? Ou bien olu fana concerné len do dossier in na ou bien olu ka jamanaden dɔw de fana jateminɛna la mɔgɔ ninnu na i n'a fɔ a kuma bɛ ka fɔ cogoya min na. Dɔw yɛrɛ ko liste min bilala n'o ye sɔrɔdasi 49 min minɛna Mali kɔnɔ o ye liste min bila ko tɔgɔw b'o la tɔgɔ minnu ni olu ma deli ka se hali Mali kɔnɔ o fana kumaw bɛ sen na. Mais pour le moment an bɛ sigi ka makɔnɔni kɛ pour voir dossier bena évoluer cogo min comme affaire bɛ justice ka bolo kan négociation fana bɛ sen na. Je crois que ni fɛn min bɔra la a kɛra cogo cogo a mɛnna a suruyana an bɛna kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ. I yɛrɛ o min fɔ sigikafɔ dɔw bɛ k'a fɔ ko ka taa n'o sira ye mais n'i y'a ta k'a lajɛ affaire bɛ justice ka bolo kan nin bɛɛ lajɛlen cɛ ma Niang yɛrɛ ka position ye jumɛn ye? E yɛrɛ hakilina la an kan ka taa ni sigikafɔ de ye ou bien ninnu kan ka libérer ten tɔ wa? N'a fɔra i ye ko justice jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kow la ou bien sujet la sujet minnu nature ye politique de ye justice ye baarakɛminɛn de ye i y'a faamu. Dès lors que état ka intérêt engagé len don affaire la dis-toi que justice tɛ yen n'i ye justice ko kuma ye o ye birifini de ye. Sinon il ne peut pas y avoir question de justice. Maintenant pour que ka affaire ɲɛnabɔ justice fana kana rabaisser tigɛ kana kɛ justice la kana discréditer parfois état bɛ mise en scène kɛ pour que justice fana ka bɔda sɔrɔ se ka jugement dɔ goloba ka u juger k'u condamner peut-être 100 ans 120 130 wali si kaso yɛrɛ mais au nom de la coopération judiciaire entre le Mali et la Côte d'Ivoire, l'État du Mali décide pour des Côte d'Ivoire ma ko b'u ka kaso kɛ Côte d'Ivoire quoi. Et donc ça veut dire que an y'u bila mais an ye forme nin k'a la quoi. Bɛn kɛra an y'u bila ka forme k'a la a kana na fɔ non justice ko kun tɛ politique de tun don etc. C'est pourquoi sinon sɔrɔdasi muso 3 in bilala ni si ma y'o la. Pourtant la justice n'a pas décidé de les libérer parce que justice lui est inculpé. Donc instruction bɛ sen na dossier yɛrɛ instruction ma ban kuma tɛ a ka renvoyer ka taa jugement na mais o 3 bilala. N'o tɛ ni juge yɛrɛ bɔr'u bilali kalama mais n'a bɔra kalama o fana tɛ baasi ye quoi. Mais n'a sɔrɔ a ma bɔ hali u bilali kalama o fana tɛ bali mɔgɔ la n'o ye raison d'état de ye. Chaque fois a bɛ fɔ ko raison d'état o kɔrɔ justice ko kuma tɛ yen tiɲɛ kuma tɛ yen diinɛ ko kuma tɛ yen lahara ko kuma tɛ yen jamana mago bɛ min na o de bɛ kɛ a bɛnna justice ma o a bɛnna moral ma o a bɛnna diinɛ ma o c'est pas le problème jamana mago bɛ min na o de ka sabati. Et donc discussion bɛ sen na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ apparemment ko bɛn kɛra fɔ la ni bɛn kɛra fɔ la mais ça tarde avec ou libération bɛ ka a bɛ ka temps ta a ma kɛ immédiat ye. Côte d'Ivoire radio yɛrɛ ye kunnasini bɛɛ kɛ k'a fɔ k'u bilala u bilala u bilala u ka mɔgɔw voilà donc i b'a sɔrɔ bɛn kɛra fɔ la maintenant bɛn kɛra an b'u bila mais an bɛn'u bila cogo di komi Mali état taara jɔ justice de kɔfɛ pour que ka a ka pression yɛlɛ négociation tabali sanfɛ. Et donc Mali fana bɛ bɔ nin ko kɔnɔ cogo di pour que a kana fɔ an ye justice tɔgɔ tunun ka manipuler comme on veut justice tɔgɔ bɛ tiɲɛ ani fɛn caman pour que peut-être ne ka jateminɛ na quoi pour ne pas que a ka sujet ka taa o hukumu kɔnɔ u bɛ justice bila u ka a ko bolo wa ka instruction kɛ soit juge bɛ ordonnance ta ka non-lieu d'u ma non-lieu total ou bien non-lieu partiel. Ça veut dire que u nɔ minɛna min na preuve ma sɔrɔ
ni non-lié d'Iruma, ça discrédite les gouvernements. Ça veut dire que le gouvernement est quoi d'autre qu'a fait preuve mais justice yaira qu'a fait quoi n'était. Option T, Mali est donc otage comme il faut bien sûr, bien sûr. Oui, Mali quelle est la raison de Côte d'Ivoire. Maintenant, la seule option, justice de ces boîtes d'affaires ni bankera négociation fongo raison d'état ko de justice côté. Nous ben fola ali chini sogoma. Vous savez qu'à Goloba en une semaine, maximum 2 semaines, quand jugement dans Goloba, quand nous juger ou condamner. Mais erega CDAO qui impliqué nous là, et bien mon famille là. CDAO be sabounini de là. Na fora CDAO à fort français. Français. Voilà, parce que CDAO est taille boloblé. CDAO est quelqu'un qui a almuka et qui d'état. Français mine douma. Donc autant que effet boucan ou buka fenke, c'est pourquoi hali CDAO ka fanga sommet ni do en ka annulé au bas de buka ken. Ça veut dire que où est tout era bolo. Almuka et qui de CDAO kono ou be confétera la parce que ou be ka barake moko de ko blamina. Et puis CDAO jamana yemoko wera benite comme na anya ou sommet mi que Nations Unies na Mali mi Guinée quand a wolola fitnet la CDAO jamanati beaucoup me faire sanction d'état dans Mali quand tout parce que ça ni sommet que Francis ministre des Affaires étrangères ni CDAO président de Sigiraka réunion donc ou kanga minke kaduda et moi donné comme solide comment a chef d'état ou de voter keraka a aussi jamana do ministre de l'État a aussi réunion et moi donné douskaché ni kuma shuli iba misalia tadra bena fo Abdoulaye Diop kati sigi français kabe français présent ni Union européenne président ka bolu sigi ka réunion kenno c'est la même situation ça veut dire que Djonia fin de dos et puis parce que français bébé CDAO financé à l'aide de Saro Beke Minkanga ke mi à l'aide de beau décider CDAO labana ni laban choko djogo de là donc Bembalia donna parce que CDAO présent Chamaya Iraka Folu Sentala au Kera échecé et donc où sort là ka Seki Kata Togo président de Massissa c'est ça ni sommet irréché français ministre Moussoni Nkumana Ablaye Maïga commis ma ko négate aimanté fin domi chima era donc si génériste donc et donc ko non ko depuis sanction willa ka bo malika ko ama barafo ke chronogramme na o kumuno de ke prétexte pour que ka sanction ambalo ka interview là ayini kuma kele ne fo et donc pour que nous et Mali nyonkri ou sera kana ni condition nduguma avec Côte d'Ivoire sera nous libérer parce que Côte d'Ivoire sera nous ka ko Alassane Ouattara kelente tout be de bolla parce que coaching ne do akera coaching ne bon comme papier té mimi to engagé lu ko kuta kalama o de fa do Alassane na sinon ou beba kalama nemi c'est cette situation qui est là et donc moi je pense que négociation seguira kata Togo président de ma parce que autisega Mali condamné CDAO président ka kafania kuma fo ka klaka na Mali kono ko awga la yini bi sabati Mali fene a ira ka fo Moka pression teke onga moka menace teke onga voilà pourquoi CDAO ka médiation kera échecé c'est que kera Togo président de ma et neka jetemina na niebe ka soro ala Togo président ka sera fait abina fo détail do de be munumbe ka discuter peut-être do na taula solution be sera là mais justice de bena yini avec ñena bo ci wodi ni benkera la fanga flan ñonje justice de wala assistant boda mais ko ferete ke quoi nyang ni atagalage ni wakati nuna anga jamana nyema aka tweeti kan aya ira ka fo femi Putin Vladimir Putin kani okumana femi nega juru siraw fe on jamana den fan chama nga femi uluba ay gechuga mina ka be se ka ke jigi seme bere ko ni wakati ko fole na asimi guida ba ka tagama folo ke ninga ta yiru sira jamana ka e ba yetia oui c'est un chien bas de dos c'est un signal très fort parce que Mali tara discours mi kala Nations Unies na o shi kun siglentena e ko frafin jamana be se ka ni jagele ya soro kata Nations Unies tribunal ka kuma ni kuma chola
et donc a ye danaya sinsin Mali ni Russie cɛ. Donc le fait que Poutine ka kuma Assimi fait téléphone na directement, c'est la preuve que Ndarila, c'est la preuve que Mali ni Russie bi ɲɔgɔn bolo bi Mali partenaire fɔlɔ ye Russie de et puis Russie labɛnnen don ka Mali défend fɛn o fɛn bɛ complot la Mali contre la Russie labɛnnen bɛ ka Mali défend o hukumu kɔnɔna la tamasiyɛn dɔ k'a fɔ anw de bɛ Mali kɔfɛ quoi an y'a bɔ dogo la k'a da kɛnɛ kan désormais anw de bɛ Mali kɔfɛ et on assume donc cikan don k'a lase Mali autorité ma ani diɲɛ jamana tɔ minnu bɛ ka Mali kɛlɛ n'o ye Faransi ni a ka jɛɲɔgɔnw ye donc cikan de don k'a ɲɛsin u ma k'a fɔ Russie ka partenaire de Mali ye désormais. N'i y'a ta k'a lajɛ ɲang ni wagati kofɔlen in na kurantigɛ kɔni ale barika bonyalen don an ka jamana kɔnɔna la kunnafoni folonfolonlen dɔw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ye k'ale kelen don k'a ka kuran tigɛ na ko de bɛ ka délestage ninnu caya ta i y'o kibaruya mɛn? Oui, an y'a kunnafoni mɛn a bɛ se ka kɛ u ka kuran dita de dɔgɔya mais ma d'a la ni o ye kurantigɛ ninnu sababu ye. Je crois que le problème de EDEM yɛrɛ de kɔnɔna la kosɛbɛ il y a des problèmes internes parce que Mali bi Côte d'Ivoire courant sollicité kosɛbɛ funteni ninnu wagati de kɔnɔna la mais ni funteni ninnu wagati tɛmɛna Mali yɛrɛ ka fɛn fanba EDEM yɛrɛ jɔlen bɛ ni a ka fɛn et surtout u ye disposition kura dɔw sigi sen kan pour que hali o contribution bɛ bɔ Côte d'Ivoire o jɔyɔrɔ bɛ se ka dɔgɔya yɛrɛ ale funteni wagati Mali électricité ko la donc kurantigɛ minnu bɛ sen na EDEM yɛrɛ kɔnɔna problème interne de don donc an b'a jigiya k'a fɔ rapidement solution ka kan ka se ka sɔrɔ a la quoi. Mais o EDEM ko la ne ko société wɛrɛ tɛ se ka na Mali la an ka jamana kɔnɔna la. Oui, concurrence tɛ tuma dɔw la état arrangé. À t'arranger? Peut-être, oui, parfois, concurrence est arrangée. Et d'un problème qu'on a dû, faut qu'à demander. Milliards chaman de investira depuis Alpha Clé, milliards chaman de fana donna et demna, alibé ka clé milliards donna, mais jusqu'à présent, problème B. Mais ni wati là-bas nous problème minier diatemena, abi akacha santaye ama delika o nyoko problème suguye. EDEM ko yɛrɛ problème fanba tun ye funteni wagati de o kɔfɛ an tun tɛ problème mais o ka continuer tan ka se fo nin hakɛ ni fɛn ninnu na ça veut dire que an ka jamana yɛrɛ bɛ situation kɛrɛnkɛrɛnlen min na bi ani diɲɛ bɛ situation min na bi kɛrɛnkɛrɛnlen la Ukraine guerre ni fɛn ninnu caman nin bɛɛ de kɔlɔlɔ ni fɛnw bɛ yen mais o n'a ta bɛɛ problème yɛrɛ de bɛ énergie du Mali. Caman kɔni bɛ ka ministre jalaki. Non mɔgɔ minnu bɛ ministre jalaki la olu ma foyi faamu. Sanu ka ministre jalaki a ka ca san 20 ye bi san 30 yɛrɛ san o san ni problème kelen de don ministre ko tɛ ministre joli tɛmɛna o furancɛ la ni ministre ko dɔ ɲanguma problème banna sa o c'est depuis Alpha Clé ka na ATT Clé ka na IBK Clé transition san fila a tɛ se ka kɛ olu nɔ ye dɛ problème bɛ min yɛrɛ de problème ye structurel yɛrɛ de problème min yɛrɛ bɛ fo a dili de la problème bɛ considération caman bɛ yen a bɛ n'a fɔ an ka terrain sira problème filɛ nin ye cogo min facteur caman de b'a kɔnɔ et puis juru caman de b'an kan na courant ko nasira ni an ka kɛnɛya ko nasira école ko nasira chemin de fer n'an ka usine caman nin bɛɛ de ye fɛnw ye fɛn minnu lielen don ɲɔgɔn na ne ma da la ko hali a solution san 5 nata kɔnɔ solution ba ne ma je ne crois pas même 100 ans nata kɔnɔ je ne pense pas peut-être dɔ bɛ se ka bɔ a la mais a problème ɲɛnabɔli o fana y'a dama kuma ye mais je crois que dɔw fana b'a la ko an ka panneau ko ni fɛn ninnu développer groupe ko tun bɛ sen na renouvelable o kɔrɔ de ye ko usine tɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ o kɔrɔ an tɛna développer an si kɔnɔ an ka panneau ni fɛn ninnu développer o kɔrɔ ye baarakɛyɔrɔbaw ni usine tɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ parce que courant usine bɛ fonctionner ni o de ni courant de o tɛ se ka fonctionner ni panneau ni fɛn ninnu ye jamais et donc olu système ninnu ne ma a ye diɲɛ yɛrɛ fan ye ko a kɛra
réussite baye olu bolo ko foku wasa. Je pense quand même que faire kanga si senga nga énergie secteur peut-être avec la coopération russe ni olu sona ku kono dia anye ni sra chama be akachala jabi nyanama biseka sera la mimban wasa, mais c'est pas dans l'immédiat, peut-être dans 10 ans katara nala sonama wa sera almamia sera en mas. Yang ameta nga babu labana nali betali ke terrorisme ka ni ata kalege anga jamana akoni di degun babi malion kan bibina we terrorisme anga jamana konnala. Terrorisme malien maseka famu famindo tiki hali mali fanga ani finitigi maseka don anyema mindo même Mali justice maseka familiali soro terrorisme et famille. Donc bana mi machidon ka tenter hali kibi froid diala mima faratibi bana bato faka parce que pour que ka froid di bana bato ma fika don mune bala tant que diagnostic main inima na froid fin prescrit yé moko faka la de terrorisme ko imye au problème de exactement. Mais Dieu merci, Bivina, anga magistrat avec la formation spécialisée que terrorisme ka donc a fo ani crime ton traité chote kele parce que problème de nature kele anga sera soube ka formation croque et terrorisme ka pour que ka donc de quoi il s'agit exactement. Mais pour moi Femi kagan ka renforcer katema beka o justice ni service de renseignement de ala kan be son hakli nyumana ala kan be sababama merci inche ina na wule jabi hajara yin kosobe hakli jigina hauso golindo kabala tv la ani abdul yang de tubi non bulo bi ani masala nu ke ninka hakke femi la seluye chogamna awni ni on bela jele ni se ka famille sorola aw kambe jen wati were